Alpha Production jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw minnu b'an filɛ su ani tile Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Bi kari décembre kalo tile 17 san 2023 an ka jamana maa ɲɛmaw n'a bɛ fɔ olu ma ko les membres du conseil de la transition olu ye wulikajɔ kɛ ka kalafili kɛ min bɛ an ka sankura sɔrɔ yiriwaliw kofɔ ani an ka sɔrɔ tagaɲɛw. O wulikajɔw no kalafili kɔnɔna na an ka ministre min ɲɛsinen do sɔrɔw yiriwali ko ma ale tun bɛ a kɛnɛ kan. Ka kɛ ka ɲɛsin banajugu min bɔlen do an ka Maliba kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko paludeng o ni ka bolofara min ɲɛsinen do kɛnɛya sabatili ma ani an ka soba min ɲɛsinen do kɛnɛya ani sanuya sabatili ma. Olu ye wulikajɔ kɛ an ka sigida 5nan ekɔlisow la fiyɛliw ani furakɛliw la. O denfaya talen do ka di an ka jamana maa ɲɛma min ɲɛsinen do an ka kɛnɛya ani sanuyaw sabatili la. Nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka adamadenya hakɛw okumu kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma ko droit de l'homme a san 75nan fɛtiw kɛnɛ kan. O ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana sariya ani jamana adamadenya hakɛw komunu kan. O denfaya talen do ka di an ka ministri min ɲɛsinen do sariya ani adamadenya hakɛw okumu kɔnɔna na. Baara bolodala ka daminɛ décembre kalo tile 11 ka taa bila décembre kalo tile 12 ma. Tarata décembre kalo tile 12 san 2023 Allemagne ministri min ɲɛsinen do finitigilakaw ka ko ɲɛnabɔli la. Ale bɔra ka kunnafoni di kunnafoni min b'a yira ko u ka finitigilaka minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko MINUSMA olu ka tagali wulikajɔw ko la. Kalo 4 coup d'état kɔfɛ Niger finitigilakaw fɛ CEDEAO bɔra ka laseli kɛ min b'a yira k'a fɔ ɲangata min dalen do Nigerkaw kan o ɲangata bɛ to sen na fo k'a fɔ fangakura sigira Niger jamana kan. Kalo 1 kɔfɛ Kidal sɔrɔlen an ka finitigilakaw fɛ Kidal gouverneur kura n'o ye El Hadji Ag Gamou ale seginna ka na Kidal kɔnɔ a ka baaraw la. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw kan an b'a fɔ aw kan bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ la.